bɛ senna bi sɔgɔmada in na wa a bɛ kɛ fɛn min ni o ye Zewa Merikɔrɔ ye o bɛna taa kunnafoni o de la bɛɛ lajɛlen welelen bɛ nin kɛnɛ kan walasa a bɛ se ka kɛ ko sabatilen cogo min na nka su in na an b'a ladɔnniya k'a fɔ a barosen bɛna bila sen kan walasa faamuyali jɔnjɔn bɛ se ka sɔrɔ a la a cogo min na. Bandaw an b'a ladɔnniya k'a fɔ a ye maasen min na kununko n'o bɛ tali kɛ Ganakaw ka lasigiden na. Général Francis Adu Ama Ofo ale nana ka na ni bataki ye kununko ale ye san 3 dafa Mali la wa olu ka taabolo la ko ni san 3 dafa yɔrɔ o yɔrɔ a kan ɲi kisa bɛ d'i ma i ka yɔrɔ bila ka taa yɔrɔ wɛrɛ la o siratigɛ la ko wele sera ale ma ka da k'ale tun kan ka san 3 min kɛ Mali la yan Gana tɔgɔ la ko san 3 sera a dan na o kɛra sababu ye a taara kununko ka taa sira ɲini bandaw fɛ ka da kan ko bandaw ale ye san 3 min kɛ yan ko a ma foyi sɔrɔ Mali la ni hɛrɛ tɛ o la ko Maliɲɛw ka da la k'a fɔ n'i taara Gana bi i bɛ taa sɔrɔ maliden bɛ Gana o de ka ca kosɛbɛ wa ko ale yɛrɛ dun bɛ Mali la yan Ganayɛn bɛ Mali la bi ko o de ka ca kosɛbɛ n b'a ladɔnniya k'a fɔ ko o ye fɛn ye fɛn min ni o ye sabati ko fɔ jamana fila ani ɲɔgɔn cɛ. Alijɛrikaw fɛ yen olu ka lasigiden fana tun bɛ lajɛrɛla kunun bandaw fɛ yen ko a nana ka na hakilinajira kɛ bandaw la walasa sigikafɔ min kɛra Alijɛrikaw fɛ yen san 2014 ka taa san 2015 la a bɛ nin hala min na bi ko k'a lajɛ joona walasa furancɛ fanga in o bɛ se ka nɔ bɔ a la cogo min na yanni olu ka taa yanni kalafili o ka kɛ o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ bandaw fana y'a jira la k'a fɔ nin baara in ɲɛna kosɛbɛ ka d'a kan ko an bɛ waati min na komi sisan kow ye dɔɔni ka d'a kan ko maaw hakilila k'a fɔ a bɛ koron yɔrɔ kelen a ti koron yɔrɔ kelen o la ko u kɔni bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ walasa Mali bɛ se ka lafiya da sɔrɔ cogo min na. Maliki Jawo n'ale CNT o ɲɛmaa ye ale ye Marɔkaw ka lasigiden bisimila kununko ni o bɛ tali kɛ Asan Nasiri la ale fana nana ka na hakili jagabɔ kɛ olu bɛ se ka senkɔrɔma dɔɔni jumɛn kɛ ka ɲɛsin CNT ma walasa jamana bɛ se ka bɔ nin bolo in kan cogo min na. Maliki Jawo a ye foliba lase o ma o y'a sɔrɔ fana fɛn min Alijɛrikaw ka lasigiden n'o bɛ tali kɛ Buwalɛm Sibibi ale fana nana ka na a bɔra jamana ɲɛmaa fɛ ka min kelen fɔ jamana ɲɛmaa a seginna ka na o kelen fɔ fana Maliki Jawo ye ka da kan ko assemblée n'o ye CNT o jɔyɔrɔba bɛ Mali yɛrɛ basigili la o y'a sɔrɔ ko bɛnkan min taara Mali ani malidenw ni ɲɔgɔn cɛ n'a kɛra Alijɛri ko Alijɛri bɛnkan in o waliyali ko o bila sen kan ale kɔni nakun de filɛ nin ye. Pierre Buyoya an b'a ladɔnniya k'a fɔ ale ka kalifa minɛla la waati tɛmɛnenw na ko a suturali kɛra kunun a suturali kɛra an fɛ yan Mali la ka da kan nin ma kɔfɛlen n'ala y'a ka kalifa minɛ la décembre kalo min filɛ an kunna o tile 18 ni a kɛra Faransikaw fɛ yen nɔ ko a seginna ka na Mali la a somɔgɔw y'a laɲini de k'a fɔ ko kana suturali kɛ Mali la Pierre Buyoya a tun bɛ lasigidenya min na Mali la farafinna keleya tɔnba u ka ciladen de kun don Mali la walasa o jɔyɔrɔ min kan ka fa Mali ko la a tun bɛ o baaraw de la an fɛ yan o la ko a ka fɛnw ni o ye a ka duwawu ni a seli kerecɛnw ka bonda la ko o y'a kɛ yɔrɔ min na o ye la grande cathédrale de Bamako ko a kɛra a sukuya kɛra o yɔrɔ kofɔlenw de la an b'a ladɔnniya k'a fɔ nin ma kofɔlen n'o bɛ tali kɛ Pierre Buyoya la ko maa don maa min ni ani a mɛnna Mali la kosɛbɛ wa ni malidenw tun ka di kosɛbɛ ko o kɛra sababu ye yɛrɛ a ye Mali kanu a somɔgɔw fana ye Mali kanu ni kana a ka suturali bɛɛ lajɛlen kɛ Mali la yan an b'a ladɔnniya k'a fɔ Sahel jamana caman bɛ yen maa caman ka ciladen tun bɛ a kɛnɛ kan nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ fɛn min n'o ye Pierre Buyoya maa min don a ye jamana ɲɛmaaya kɛ Burundi waati tɛmɛnenw la misali la ko a ye jamana ɲɛmaaya kɛ 1987 ka na 1993 la o kɛlen na an b'a ladɔnniya k'a fɔ ni gɛlɛya wulila a ye coup d'état kɛ ni ka sigi fanga la kokura a kɛra 1996 ka na 2002 la o kɛra sababu ye o bɛɛ lajɛlen kɛra coup d'état de kɔfɛ o coup d'état kofɔlen o kɔlɔlɔ de wulila nɔfɛ ni Burundikaw ka jamana ɲɛmaa kura min bɛ yen bi ale fana y'a jira k'a fɔ ko
fɛn min n'o ye Pierre Buyoya ko ale kɔni mako b'a la ka da kan k'o ye a juger ka tila k'a condamner ko o la ni a kɛra sɔrɔ fɛn ye n'o ko a bɛna bila kaso la. Pierre Buyoya ye nin mɛn tuma min na ka to Mali la a ye sira ɲini malidenw fɛ ka tila ale tun bɛ lasigidenya min na n'o ye farafinna keleya tɔnba o lasigidenya ye a ye sira ɲini farafinna keleya tɔn fɛ ko n'a ma ɲa k'a fɔ jarakili b'ale nɔfɛ a yɛrɛ wolo jamana kɔnɔna na o y'a sɔrɔ ale fana bɛ jamana dɔ kɔnɔ kɛlɛban na ko o fila tɛ tali kɛ ɲɔgɔn na o siratigɛ la ale fana ye walan sɛmɛ k'a fɔ n'a ma ɲa k'a fɔ jarakili b'a nɔfɛ ale bɛ taa fɔlɔ ka t'o ko walawala ko o jɛya n'a y'a sɔrɔ ale ni kaso ka kan o n'a fɔcogo don n'a ni kaso man kan fana ko min kɔni ka d'ale nin jalakili kɛlen ko ale nɔfɛ ale tɛ se ka to a nɔfɛ cogo sugu si la k'a fɔ ko kura ko a bɛ na i sen don ko wɛrɛ la. Pierre Buyoya o de kɛra tuma min na n'o kɛra n'a ye fanga bila ko o kɛra sababu ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ o kɛra don min na o kɛra nɔvɛmburu kalo tile 24 a ye sen bɔ farafinna keleya tɔnba ka baara la ko a bɛ taa a fa jamana kɔnɔ o jamana kɔnɔ taa de nana laban ntɛnɛni ma ka da ka coronavirus o y'i jɔ a kan o y'a ta tuma min na ka taa n'a ye Faransi ka bɔ avion kɔnɔ ka don ambulance kɔnɔ ko a ka kalifa minɛla la o ma kɔfɔlen Pierre Buyoya a ka suturali de kɛra an fɛ yan kunun Mali yɛrɛ la yan. Sikasokaw fɛ yen ko sida bɛ ka juguya an fɛ yan Mali la kosɛbɛ nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ i n'a fɔ a bɛ ka juguya kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min n'o ye Sikaso mara la bi an bɛ waati min na komi sisan ko o siratigɛ la an ka minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ lakanako ma ale tun bɛ taama la ale nana lajɛrɛ kɛ kununko Sikaso o lajɛrɛ bɛ tali kɛ sirabana o kɔni kɛlɛli o nasiraw la ka sanga in bɛɛ lajɛlen ma baɲumankɛ jɛkulu dɔ bɛ yen ale yɛrɛ de ye dɔnkolo di na diɲɛ seleke tɔnba olu de ye dɔnkolo di kunun k'a di walasa sirabana tɔw bɛ se ka dɛmɛ cogo min na 14,4 o ye de di olu ka dɛmɛ na walasa ka ɲɛsin sirabana kɛlɛli ma ko maaw bɛ ka ɲinɛ sida kɔ Fanta Sibi ka kuma la docteur don ni ministre don ko wa sɔrɔ bana min don a bɛ ka ɲɔɲa maaw ɲɛ bɛ min na bi o ye coronavirus de ye o coronavirus ko dun o ma fa man teli o furakɛli ka teli ko nka sirabana ala ka bɛɛ kisi a ma ko n'a ye maa min sɔrɔ a bɛ ɲagami fo e yɛrɛ kɔni a laban ye min ye n'i m'a furakɛ ka ɲa k'a fɔ ko a kɔni bɛ hɛrɛ sɔrɔ a kɔfɛ ko o kɛ man teli o siratigɛ la Fanta Sibi ni ministre don ale kɔni y'a ja k'a fɔ wulikajɔ ka kɛ nin waati in na maaw kana ɲina fiyewu sirabana o kɔni kɛlɛli ko ka d'a kan ko bana don min ni a furakɛli ka gɛlɛn. Colonel Major Assimi Goïta ale tun bɛ taama la tile 2 in na Togokaw fɛ yen nɔ fɔ Yasinbe Yadima de tun y'a wele nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Assimi Goïta a ka bɔ sɔrɔdasi fini na k'a bila tenue yɛrɛ la min na a y'o don kunnasini ka taa Togo an b'a ladɔnniya k'a fɔ kunnafonidilaw o ma tɛmɛ nin yɔrɔ kan o ye a fo kamalen ɲumanin don hali n'a sɔrɔ sɔrɔdasi don cogo o cogo k'a cɛ ka ɲi wa fini y'a minɛ ko n'i y'a ye vɛsi la k'a fɔ ko min filɛ nin ye misali la sɔrɔdasi fini na ko i ti da la wa ko bɛɛ bɛ siran Assimi Goïta ɲɛ bi o da kɛlen don a la bi k'a fɔ a da tɛ kuma caman na wa a bɛ baara de kɛ duguma o siratigɛ la ko malidenw tɛ fɛɛrɛ sɔrɔ mɔgɔ min na o dɔ de ye Assimi Goïta ye wa ko a taabolo min filɛ n'a ma yɛlɛma wɛrɛ don a la ko nin ye Mali minɛ fɛrɛ de ye n'i bɛ min kɛ lakika kɔnɔna na i k'o kɛ hali a tatɔ o don an b'a ladɔnniya k'a fɔ maaw kɔni bɛɛ k'i mabɔ a la ka d'a kan ko a bɛ ɲini ka kɛ siranɲɛfɛnba ye an bɛ waati min na komi sisan o la an b'a ladɔnniya k'a fɔ Assimi Goïta tun taara taama min na Togokaw fɛ yen nɔ ko a seginnen kɔfɛ a kɔni ma kunnafoni caman di a ko basi ma bɔ taama la ko a taara Mali ka ci de la wa ko min fɔra ko bɛn kɛra ko bɛɛ lajɛlen na ale ni fɔli Yasinbe Yadima ko u ye ɲɔgɔn faamu Assimi Goïta ka kuma ma tɛmɛni kan kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔla la ko a kunnafoni tɔ ni maa min b'o ɲini k'o bɛ se ka taa ɲini a yɛrɛ ka ɲɛmaa fɛ n'o ye bandaw ye ka d'a kan ko ale kɔni taara ci de la o ci la tɔ ɲɛfɔli ko a bɛ t'o ɲɛfɔ bandaw ye min bɛ yen k'a lase maa ma Assimi Goïta ye min fɔ kununko o de filɛ nin ye kɔrɔbarikaw fɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ lasigili fɔlɔ kɛra kunun Ngaradaba fara gouvernement tigilamɔgɔ ka RHDP ma o bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ ka kunun
Ahmed Bagayogo y'u fara ɲɔgɔn kan kunungo ka kunnafonidigiw ma ko jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara a ye a ja k'a fɔ fo ka sigikafɔ kɛ o sigikafɔ in ko o labanna o de kɛra kunu wa sigikafɔ ɲɛna kosɛbɛ a bɛɛ tun bɛ a kɛnɛ kan PDC fara EPI fan fila kan Solo Kibafori Guillaume k'a maa bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan kunu o bɛ ɲini ka bɛn fɔ la ka d'a kan ko tɔ ye min ye o y'a ye k'a fɔ ko laɲiniw de bɛ yen n'o tɛ tamaki tɛ min na fɛn min n'o ye kalafili labɛnba jɛkulu seni olu y'a ja k'a fɔ n'ala ma ko wɛrɛ kɛ fɛn min n'o ye masikalo tile 6 ko o bɛ kɛ Kɔrɔwarikaw ka député kalafili o don ye o député kalafili ni député min ɲininen bɛ Kɔrɔwari jamana kan a ti jɔ député 255 bɔɲɔngo la ko o kalafili o kɔni o daminɛna o papier ladon ntɛnɛn min bɛ n'ale tɛnɛn nata in na ko maaw bɛ se k'u ka papier ladonni o daminɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ o siratigɛ la Kwadwo Konan Bertin ale min ye ministre de la réconciliation ye nin diyara ye kosɛbɛ ka d'a kan a ye bonya sɔrɔ nin ko in na tuma min na n'o ye lajɛrɛ in kɛ muso min tun b'a kɛnɛ kan walasa ka PDC jɔyɔrɔ fa o ye madame Christine Konan ye fɛn min Niamey Kofi ale fana tun bɛ nin kɛnɛ kan kunungo walasa ka ko bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan o bɔlen na o ye min ɲini ko o bɛ ɲini ka bɛn fɔ la nka o bɛ min ɲini Alassane fɛ olu ka maa minnu bɛ kaso la o maa olu ko ka olu bila min ka fisa o de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Pascal Afin Guessan yɛrɛ ko ale ka kiiritigɛ o bɛ daminɛ bi kiiritigɛ min n'a jarakilen don kosɛbɛ jarakilen b'a nɔfɛ k'a bɛ ti jarakili 44 kunkan fɛn na min talen bɛ ka Pascal Afin Guessan ka ale kɔni nɔ minɛ wa ko a welelen don bɔgɔ jeninen sanfɛ bi o siratigɛ la ko jarakilen b'a nɔfɛ dɔwɛrɛ tɛ tuma min na ni jamana kun basigilen don kalafili ko kuma fɔra olu ko k'u sen tɛna don kalafili la o y'o fili min kɛ ka tila kini jɔ diɲɛmaa ɲɛna k'a fɔ u ma sɔn Alassane Dramane Ouattara ka se ma ka tila ka maaw labɔ maa minnu n'u bɔnɛn'u nin na o y'a sɔrɔ fana ka tila ka déclaration kɛ déclaration min n'a ni sariya si tɛ ɲɔgɔn ta o la ko ni yafa bɛ se ka k'a ma ko ni yafa kɔni bɛ se ka k'a ma yafa na k'a ma ko n'o tɛ a ye baara minnu kɛ baarajugubaw don wa ko maa minnu ye nin fana kɛ maa min ye nin ko nin labɛn ni maa bɛ se ka da o tigi la wa an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko a ka gɛlɛn kosɛbɛ Pascal Afin Guessan tuma min na ni kalafili bɛna bila sen kan ko premier ministre y'a fɔ ko ni mankan kɛra ni maa min ye mankan kɛ ala k'an kisi k'an tanga ni su bɔra la ko e ta de ye su ye ni yɔrɔ tiɲɛna k'o bɛ taa a yɔrɔ papier d'i ma i k'a labɛn o fɔra kabiri kalafili ma kɛ o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ni Pascal Afin Guessan ale ni Henri Konan Bedie ani Solo Kibafori Guillaume olu ka fara ɲɔgɔn kan k'u tɛ sɔn Alassane Dramane Ouattara ka se ma k'u tɛ sɔn kalafili yɛrɛ ma ka kalafili tiɲɛ ka maaw bɔnɛ nin na wa ko ale Alassane Dramane Ouattara a y'a laseli min kɛ o don ko n'a y'a sɔn ngara dabɔ jɔyɔrɔ ye o yɔrɔ kɔni ye ko o sen tɛna don a la jarakili min bɛ yen bi o y'a ye k'a fɔ fɛn min n'o ye PDC ye Henri Konan Bedie ale ni Pascal Afin Guessan ko Laurent Gbagbo o ka mɔgɔw y'a olu janfa ka d'a kan ko bɛnnen kɔ fɛn na o bɛnnen kɔfɛ ko Laurent Gbagbo ka mɔgɔw bɔra o kɔfɛ k'a fɔ kalafili min bɛna kɛ ko olu sen bɛ don a la wa ko a tun ka ɲi ka kuma ɲɔgɔn fɛ kuma in fɔlen na o ma bɛn fewu Laurent Gbagbo ale ka maaw ma ko a min kɔni ka fisa o y'a ye k'a fɔ Henri Konan Bedie k'i dabɔ ko in na Pascal Afin Guessan a ka ko bɛ kɛ a kana EPI Laurent Gbagbo ka EPI ko a bilara sen kan sisan a ka n'i da don a kuma la ka d'a kan ko olu fɔlɔ de ye janfa kɛ wa ko dɔw taara ɲɛfɛ k'a jira Henri Konan Bedie la maa min na ni ani Alassane tun bɛ hôtel Golf la kalafili waati la ko Laurent Gbagbo y'a wele k'a fɔ a ye k'i bɛ baara min na tan ale ni Henri Konan Bedie kun kan ka taa fan kelen de fɛ ko Henri ye min fɔ o don ani bi kuma ko o ka jan ɲɔgɔn na o siratigɛ la ko FPI min n'o Laurent Gbagbo ka FPI ye ko olu bɛ taa kalafili la bi o bɛ taa kalafili la sini fɛn min n'o ye Henri Konan Bedie ka maaw ye olu kɔni y'a ko bila fɔlɔ ko minnu kɔni ka d'u ye o sɔnna fɔta bɛɛ ma ko nka o bɛ min ɲini Alassane fɛ o y'a ye k'a fɔ Alassane a ka sɔn maa minnu bɛ kaso la ani minnu bolila ka t'u yɛrɛ kalifa yɔrɔ wɛrɛw la ko a ka sira d'u ma a ka yafa nin bɛɛ ma k'o bɛ kɛ sababu ye ni ka Kɔrɔwari yɛrɛ mako bɛ basigi min na ko o don Côte d'Ivoire Laginɛkaw fɛ yen Laginɛ dugu min bɛ n'a tuma ko Masantan
masantanbɛri kɛra sababu ye kana ni balawu ye an bɛ waati min na comme sisan diɲɛ sirigɛnna tɔnbaw o ko ka a minɛ ka don kaso la maa min dɔ yɛrɛ ko ala kan kisi k'an tanga n'a tɛmɛna nin kan ale yɛrɛ laban mina a yɛrɛ ye cour pénal international la ka da kan ko a ye fɛn kɛ hali n'a sɔrɔ se b'i ye cogo cogo n'i nana kɛlɛ da don kɛlɛ min bɛ na ni kasara ye ko o minnu a ma se k'aw kɛlɛ kunbɛn tun a kɛlen kɔ k'a labɛn ka da kan k'a ye labɛn kuma a y'a labɛn a mɛnna lajɛrɛ fɛn fɛn bɛ kɛ misali la a ka maa minnu bɛ dugusɛ minnu na a b'olu wele ka a hakilina fɔ olu ye ka na laban o ko minnu kan ka kɛ dugu kɔnɔ a ka maa minnu b'o dugu kɔnɔna na a bɛ ko di olu ma fo kana dugu tila fila ye ka na dɔw yɛrɛ da don a la minnu yɛrɛ da man ka don a la o siratigɛ la o kɛtoro de la an b'a ladɔnniya k'a fɔ kana kɛ fɔɲɔgɔnkɔba ye o fɔɲɔgɔnkɔ kɛra sababu ye wulikajɔ kɛra tile fila bɔɲɔgɔnkɔ o y'o kɛ ɲɔgɔn faga la fo kana laban maa 11 ale o bɛɛ lajɛlen o bɛɛ bɔnna nin na ni kɛlɛ sen fɛ masantan bilama an b'a ladɔnniya k'a fɔ a labanna min ma maaw de bolila se kɛra minnu olu de bolila ka t'u yɛrɛ kalifa gouvernement la walasa saya kan'u sɔrɔ cogo min na jarakiliba in bɛ maa min nɔfɛ o kɛra masantankaw ka commune maire ye ka da kan ko a ye fɛn kɛ fɛn min ni sariya si tɛ sɔn a ma fɛn min ni a ye labɛn min kɛ ni maaw y'a kulola sɔmin k'a fɔ i bɛ baara min na kana kɛ ɲɛmaa tɛ nin kɛ n'i ye nin kɛ a laban a ɲɛ man di sani k'a don a la ko o y'a kuma sɛbɛkɔrɔfa ye a bilama in a labanna min ma o ye maa min bɔnna nin na masantan bi min bɛ se k'a lakali ka da kan ko a kɛlɛ gɛlɛyara gɛlɛya cogo la a banni o bɛ gɛlɛya ka da kan ko dugukɔnɔmɔgɔw dama n'aw nana ɲɔgɔn fa nin cogo in na ka tila ka sigi ka kuma k'a kɔni bɛ se ka dɔ fɔ ɲɔgɔn ye nka k'a fɔ de ko a bɛ ban pepewu ko o kɔni ma nɔgɔn masantan bɛ o bolo kan bi o de la masantan bɔra bolo min kan o ye laginɛkaw ka bolo yɛrɛ ye bi k'a bila diɲɛ sirigɛnna tɔnba sigilen bɛ k'a lajɛ kosɛbɛ min ye nin baara in kɛ ko a laban tɛ yɔrɔ wɛrɛ si ye fo cour pénal international ka da kan bi in na ko diɲɛ mako tɛ min na o ye siya kɛlɛ de ye ko o dun o de kɛra sababu ye ta ka adamaden caman bɔnɛ ani na a masantan kanubaw an bɛ ɲɔgɔn bila yan ne bɛ aw fo n'ala sɔnna ma sani sɔnni cɛ an bɛ an kunda Zegu ka mairie kɔnɔna kan mairie kɔrɔ kɔnɔna kan ka da kan fɛn min n'o ye protecteur civil ale ni radio jigiya olu kɛlen bɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma walasa ka kunnafoni minnu n'o kan ka di k'o fɛɛrɛw tigɛ ani mɔgɔninfin yɛrɛ kan ka yɛrɛ kɔlɔsi cogo jumɛn na yanni faamaw ka se ma an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko o fɛɛrɛw olu o tigɛra nin waati in na o de kosɔn laseli bɛ bi sɔgɔmada in na a bɛ kɛ mairie kɔrɔ o kɔnɔna na kanubaw o ye kan bɛɛ de ye aw k'an bɛn ni ala sɔnna ma o waati la ka to bɛn ka salama ma